An tɛmɛnen kɔfɛ ka siralan 7 ka kanadiyala dɔw la ka yɛlɛma sisan an bɛna ani sirataw bɛ dogo ɲɔgɔn na cogo min na k'a la kuma nin y'o yɔrɔw de an ye sirata 19 bɛɛ bila n'o ye ba pa ta ja ca nda ara tarra sa gba fa ka la ma ɲa na ha wa ya nin y'o ye o kɔfɛ siralan 7 min bɛ yan nka a kanadiyalamaw de bɛ yen komi an bɛ kanadiyalan walanda de kɔnɔ o ye an in en on nin y'o ye a kanadiyalama b'o yɔrɔ la nka sisan ni ba ni an o la a bɛ kɛ ban ba ni a an ban ba ni en ben ba ni in bin ba ni en ben ba ni bun ba ni on bon ba ni on bon la ni y'o de ye ba ni an ban ba ni in bin ba ni in bin ba ni en ben ba ni on bun ba ni on bon ba ni on bon la ni y'o de ye sisan o la ban ben bin ben bun bon bon ban ben bin ben bun bon bon o la sirata tɔ bɛɛ bɛ se ka kɛ o cogo la n'a ye i bɛ pa ta pan pen pin pɛn kun pɔn pɔn tan ten tin tɛn tun ton tɔn jan den din jɛn ka taa o cogo la a bɛɛ bɛ se ka k'o cogo la o la an bɛ segin a ka laban na ban ben bin bɛn bun bon bɔn o la n'an sera nin yɔrɔ la kanadiyala walanda kan nin y'a walanda laban yan fan ye an na ni kumadenw de ye kumaden minnu b'a la ni kanadiyala b'u la a bɛ se ka kɛ a b'a gon fɔlɔ la walima a b'a gon filanan la misali la an ka lajɛ an ka nin kalan sisan nɔ i m'a ye baman talan tulon kɔnkɔ sirin dimi saran sɔrɔn surun timi sin sansara sanga sɔngɔ nun kɛnkɛ denba dunde bɛlɛn kusun n'a kalan tun baman talan tulon kɔnkɔ sirin dimi saran sɔrɔn surun timi sin sansara sanga sɔngɔ nun kɛnkɛ denba dunde bɛlɛn kusun o la nin ye kumadenw ye kumaden minnu b'a la ni kanadiyala b'o la o la n'an sera nin yɔrɔ la an bɛ bi walanda bila yan an b'a fɔ ko k'an bɛn waati wɛrɛ